Ambalima malati fila jama bela jele abe bela jele fo kabini oxirola anga kuna fulu chema bi ambalima ke El Bashir Cham aleni abulma fu Fatmata Kamara le beno El Bashir Cham ibsika fulu bla ala be magola ngale ga ifo ka malati fila ba bela jele fo malikono maliko ka nga fulu be se bela jele mo aywa bi kuna fulu mi mambolo o de ga fo kumu aya e bololo sanfe arme mali no oyanga chemne chowe ko ulu koni mina kura soro aywa ambe wakati mina bi be kon bado lagana badia ade koni nyonya le ko sobere anga jamana kono nga wakati do la ila ka fo anga chemne chow ulu koni bara do sigi singa wala saka majuku ke nga ambe wakati mina bi ule mina kura soro o muna dura nanila e atina e muisi sa ko nyagali kasenki fo mina kura nu nali afsara ko sobe parce que amé gela min gonna la ane munu be nona olu fina te to yoro kilena u fina be min ngoro nyini u be mo kro ta u stratégie fale ki mabe min ngoro na li am se ka ko o ye foli belbele baye ka nyeshi anga transition ni mo ma nga fiya min be ala doni nyagale le re mina koroshi o de mina nunga na li kima chamana abe médiatiser ko jugu donc a kuna foni bula ka ko jugu nga ko aye mina unsa wale mina kalde munu olu fina be préciser ina ko kunun ta kun ye hélico de combat fila o fora fo ka se radar do ma radar de la génération o be signaler a kɔnɔna la bon kɔlɔlɔ avantage bɛ se ka sɔrɔ a la a avantage fɔlɔ o bɛ se ka kɛ jumɛn ye o ye i n'a fɔ malikɔnɔdenw olu ka attente barika bonyalen don gɛlɛya bɛ ka bonya a ka d'u ye gɛlɛya min bɛ an kan a fanga ka di nin transition ɲɛmɔgɔw ma u ka se k'a ta ka bɔ an kunna donc ni y'a eu communiquer c'est pour k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko u fana sigilen tɛ u fana bɛ ka essayer ka jamana musaka min kalifalen don la u k'o ta k'o don minɛn na walasa ka se ka jamana kuma bɔ nka inconvénient min bɛ ye a la dɔɔni ɲagali ne ka faamuyali la o de ye k'a fɔ ko kunnafoni n'a bilala an b'a ye cogo min na an jugu fana b'a ye ten cogo la jugu fana mana ye k'a fɔ ko an ye minɛn kuraw san k'a dɔn minɛn qualité minnu yɛrɛ fana don u fana tɛna to ka siri ten tɔ u fana b'a essayer ka recherche de kɛ k'a essayer k'a dɔn minɛn kura min ni a sanna a ka faiblesse yɔrɔ jumɛn parce que o minɛn fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ adamaden baara don a la fili tɛ ban o faiblesse bɛna se ka dɔn i b'a ye jugu fana bɛna essayer maintenant k'a fɔ ko a b'a ka stratégie de lutte adapté peut-être an ka équipement kura minnu fana nana donc o bɛ kɛ sababu ye maintenant ka gɛlɛya don baara la dɔɔni ni kɔni bolo n bɛ se ka min fɔ minɛn kura nana la fɔlɔ o ye o ye. Ayiwa an balimakɛ El Bashir Cham I ye kuma caman fɔ ni minɛn ninnu nali la nka I ka kuma kɔnɔna la I y'a yira k'a fɔ ko min ye minɛn ninnu bɔlen k'a yira maaw la ko o bɛ na ni kɔlɔlɔ dɛ nka n'i y'a mɛn kɛlɛ o kɔni o ye fɛɛrɛ caman ye est-ce que e bolo u tɛ ka kɛ de walasa ka jugu ninnu lasiran sabula kɛlɛ fana ye fɛɛrɛw ye quoi o tɛ fɛɛrɛ parce que n'i y'a mɛn kɛlɛ fɛnɛ a yanga bɛ bonya o y'a ye ni lakata ɲininaw ye a lase maaw ma o de ye kɛlɛ fana yanga fana bonyalen donc an bɛ ɲininka est-ce que u bɛ ka nin kɛ I y'a yira inconvénient b'a la o kɔni ye tiɲɛ nka est-ce que nin fana tɛ ka yira k'a fɔ u bɛna jugu fana jatigɛ de a bɛ dépend ni jugu qualité min bɛ ɲɔgɔn na parce que guerre min ni an bɛ deli k'a dɔn kosɛbɛ n'o ye guerre conventionnelle ye I b'a sɔrɔ jamana fila ou I b'a sɔrɔ hali kɛlɛkɛjɛkulu fila mais uniforme b'u kan na donc olu maaw dɔnnen don mais an ni jatigɛ wale tigilamɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na o maa ninnu jɛlen don o ni kɔ déjà o dogolen tɛ maa si la n'u bɛ objectif min nɔfɛ u kɛlen don u ka mɔgɔ 100 ka sa mais objectif ye min ye o ka se ka atteindre et je pense que nin minɛn ninnu yirali a tɛna se ka u la papa mais n ye avantage min fɔ a la a kɔni bɛ se ka population da rassurer k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔ u bɛ baara la u bɛ ka wari bɔ ka minɛnw san walasa ka se ka taa a don gɛlɛya min bɛ sen na ka se ka taa o kɛ kuma bɔlen sinon n'an seginna an kɔ I b'a ye k'a fɔ ko hali Rusiw u bɛ to k'u ka armement caman commentaire kɛ I n'a fɔ Satan 2 ni Faransi yɛrɛ journaliste b'o b'a fɔ u b'a fɔ ko bombe in c'est extrêmement puissant n ye sinsin Faransi journaliste kan parce que chaque fois ni Satan 2 tɔgɔ bɛ fɔ Faransi de bɛ ta tɔgɔ ma k'a fɔ ko a bɛ se ka n'a bombe in cira a bɛ se ka jamana latunu I n'a fɔ Faransi surface a bɛ se k'o latunu donc I b'a ye o ye jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ Rusi bɛ se ka o publicité kɛ maintenant k'o kuma fɔ walasa ka jamana dɔw lasiran k'a fɔ ko bon aw bɛ ka position min ta n'aw m'aw cogo dɔn aw si latunu ni minɛn bɛ anw bolo o ye jamana ni jamana cɛla ye nka anw ta a bɛ an ka golomasirilen tabagaw ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni parce que an bɛ guerre asymétrique de kɔnɔna la c'est à dire jugu min bɛ yen nɔ maa m'a ɲɛda dɔn mɔgɔ t'a dɔn a bɛ frappe kɛ waati min na mɔgɔ t'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na et puis n'u ye tiɲɛni kɛ u
u bɛ tila tuguni k'u dogo population de cɛla fɛnɛ donc uniforme t'u kan na a n'a mo u ni population bɛɛ don fini ye kelen ye u ni population yɛrɛ caman ka baara yɛrɛ fɛnɛ ye kelen ye parce que i b'a sɔrɔ caman bɛ se k'i yɛrɛ kɛ sagagɛnna ye caman bɛ se ka i yɛrɛ kɛ balo feerela ye caman bɛ se k'i yɛrɛ kɛ bagangɛnna ye donc u mɔgɔw siya ma dɔn k'a dɔn mɔgɔ qualité minnu don donc ça fait de telle sorte que ni jaw mana yira u fɛnɛ n'u ka kunnafoni siraw de fɛnɛ don parce que an ye a sɔrɔ sira dɔw fɛ bon olu tɛ gundula koba ye kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali n'u u fana bɛ kunnafoni ɲini u ka base dan tɛ mali dɔ de kunnafoni ɲini na réseau wɛrɛw b'u bolo hali jamana yɛrɛ kɔ kan minnu bɛ se ka kunnafoni ɲini fɛn caman na k'a lase u ma d'autant plus que radar a fɔra ko o bɛ a la je pense que hélico minnu fana bɛ ka na ni sutura sera ka kɛ u ka nali la jugu ka bali ka nin minɛn ninnu ye baara la terrain sanfɛla la o de bɛ se ka kɛ nafaba ye an ma kosɛbɛ parce que i b'a sɔrɔ jugu t'a kalama ko nin b'an bolo u bolo k'a fɔ ko hélico ko dɛsɛ bɛ an na u bolo k'a fɔ k'u bɛ se k'u ka taa ka segin kɛ an ɲin'a ma o y'a sɔrɔ an ye minɛnw san déjà minɛn minnu bɛ se k'a to hali n'u bɔra su fɛ dibi la minɛn minnu bɛ se k'u yɔrɔ dɔn parce que progression na bolifɛn caman mana tugu ɲɔgɔn i n'a fɔ moto 100 fo ka taa se mobili 40 ma n'olu dara ɲɔgɔn nɔfɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ il faudrait que radar ka se ka u détecter k'ale k'a fɔ ko nin mouvement ba bɛ nin zone na ka se ka alerte da hali n'a kɛra sufɛla ye moyen disposition ka se ka ta maintenant ka t'u encercler sanfɛla bɛ ka gosili kɛ dugumala fana bɛ ka kɛlɛ kɛ o cogo la jugu bɛna bɔ a kalama k'a fɔ ko ja fɔlɔ an tun bɛ mɔgɔ ninnu sɔrɔ cogo min na ni nɔgɔya ye ja yɛlɛma donna la an ɲin'a ma mais malheureusement u bɛ bɔ o kalama terrain sanfɛla la cogoya tɛna s'u bolo ka taa a lakari parce que ni maa min ma minɛ o ni na bɔnɛ o kɛlɛ kɔnɔna la donc tɔw tɛna bɔ a kalama k'a fɔ ko armée malienne bɛ ka a tɔɔrɔ forcer ka taa fɛ et c'est sur le terrain parce que on a l'habitude de le dire guerre la effet de surprise nafa ka bon kosɛbɛ jugu t'a dɔn k'i bɛna min kɛ ou jugu t'a dɔn ko min b'i bolo a kan ka bali ka bɔ kalama terrain sanfɛla la o y'a sɔrɔ tacogo fosi t'a bolo tuguni donc soit a b'a yɛrɛ di soit a ni bɛ to o kɛlɛ la donc ka minɛnw san ka to ka u exposer a bɛ kɛ sababu ye jugu fana b'a essayer ka renseignement de ta minɛn ninnu kan nin ye nin minɛn qualité ye a fiɲɛ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ni nin minɛn qualité nana an kama kɛlɛ la an bɛ se ka mun de kɛ walasa an ka se ka an ɲɛma dogo a la olu bɛɛ fana ye kɛlɛ stratégie ye quoi. Ayiwa an balima Malati filɛ jama nin tun ye aw balimamuso Fatumata Kamara ale ni Elbert Cham a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko minɛn ninnu yirali k'a kɛ bankuba ye bɛɛ k'a ye ko o bɛ kɔlɔlɔ dɔ lase an ka fɛntigiw ma nin tun ye ale hakilina ye ayiwa ni ne an ka nin jamukan in kɔni bɛ kun cɛ nin yɔrɔ in na aw k'an bɛn don n'a nata